Tratado Africalo Clemuga, Samba Fla, Animuga, and Kile, Renouveau Tele Lajebo, Renouveau FM Lamebo, Malikono, Aleni Malikoka, Anga Fuli, Anita Nimbe, Au Klinglina Belajileni, Watina, Yusu, Kado, Ame Masara Manifu, Ninga, Awali Mondo, Ali Bed, Guje, Majuguni Manima Belajile, Sungalo, Ale Kado, Kleshing Sorokaba, Kado, Akimechu, Numa, Alako di Ambelajilema, Minya, Amusaga, Kaseka, Ku Anna, Ani Arajuchama, Minu Ambulo, Walasaki, Warab Seka Chari. Chugumina ni ye kuna funi gafe wati abi sebe kado faransikala amba baile mabamangala uya anga barai araju benga kerewani ka ufi amba lameba ufo ningu wale nyumondo araju dambe be kerewani alameba ukufo ku wale nyumondo araju dambe jijeni ka ufi ame jijana ka chedon fo ningu wale nyumondo araju yere ko abe kado samara la si ambe benga jangine ka fo ninga awale nyumondo kado danti fulimina yusu jangine morso nanya le fo wati mina ambita ikado wele bugula radio faso kanube ambe kado alame ba bela jele foningu wale nyumondo kolo karemu kado anaka flamso ambu foningu wale nyumondo danti e fulimina maraka kungo ka ufe radio daka ambe maraka kungo na lamini bela jele foningu wale nyumondo adama dumu ya kongo ka belebele alebi kaname akabuti dala ni watina ambe afoninga wale nyumondo nambora radio dana fm abe kenye ba ko fode bujalo ikado flake sarama amba foninga wale nyumondo danti e fulimina yusu nambora ya ambe fulidi chendugu la me babela jele mayira ga chebe amadi danyo naka chedo jura ikado amadi foninga awale nyumando katimina diala danti fulimina naro fm mamtu malena ka chedo ambu foni wati na ikado kafo ubeka name amba fo barabara fuli danti fulimina ambara mo be ikado ansoro ka sabu ke alekui buguni kunga ambe kado vie foninga awale nyumando anaka chede klingile na bela jele ambu fo kwa timina janu ka wuli ka jola ka foli belebele di kado demfrabola bafanda ma foninga awali mondo anga musokoroba nyimando amba foni watina ebuguninga ufe yusu nambore jongaga fm alebe yilimani ambe yilimani ka bela jele foningu wale nyimando Mohamed naka chedu ambu fo barabada foli danti e folimina nambore aradu domba fm alebe kado karango fo ambe zumana keita na baranyo bela jele foku wale nyumando genye ka lamebo fana ka ufe mc na ka directory amba fu ambe garba na ka konyo musofoni watina ikado danti fulimina araju yeleni alamebo segu ka ufe ambu foku wale nyumando bada fuli ikado danti fulimina yusu Traoré marhaba somo kwa kene mba groupe ne bayndu Torositala. Ho, ibisibila. Saha. La chose qu'il faut you wala mano. Allah be ba jakul bela jale fo. Ko nyanye studio baminda ko no. Ambe bamin premier dam do. Mama. Atna ke bashe karna bidese. Ambe sungalo bitat le sheginyo. Ala ka Allah tika ko nyumanda ma. Amin. Ni o kado ka sundo ni e cafe Nigeria. Ka tika ni cafe Nigeria. Galabu kenya. Ma. Sidna marketa. Ale l'enfant de kita kurudu budofo. Ka fo ka wala no joli garçon do joli garçon do c'est mon grand frère abana joli garçon do kuzendaw ale be radio nikaw cela amba fuka walin mando mi zedi ale be difula ka jamado ku kefa ale be ka ngolo shi awa keita awa keita kuyate anaka wusula anaka dodora ay kado ale be ka smart manga ma na fuka walin mando ka kuyate keita la josi kun folo ane mo dakuru yakele foli be kunche ni ire fache de non et je crois que Zekoroba petit zéa Zekoroba ke petit zé lagare che do ne DDG lagare che do de lagare te so nga foko ka adeni muna de ba kolokolo de ba kolokolo lagare chera nga sure la nyingali ba be ma dembo ta yalo te dedu adedu da position follow mo de ko sa dene yi ba ambe dengurani fo ka fafo no e o ka do zagaru fo ba e kele ngale avladrale ata ere korbe ere no volene jodi fatirake vraiment du courage no de gari no de gari kele ni wona ambe muso nyimo nsoro ka
de cɛba wolo nka sɔrɔ warti bolo la desani a bɛ faamu a gɛlɛyalen don fana bi jamana fasiri i ka dɔn indicateur zero niveau ale kuma bɛ Dramane Alu Kone a ka dakurunya kelen k'anw ka jamana nin ye maloyaba ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma a ko nin dogon tɛ maa labilen koyi min ye ka dɔn kiri min kɔni kɛra n'a a bɔra kununko Yusu hali n'a sɔrɔ maa mun kun minɛnen bɛ k'a datugu n'o bɛ arasibasi n'a jɛw kɔni ko fɔ wa nisɔndiya kɔni barika bonyana fa bɛɛ lajɛlen fɛ bari sabula o jabajɛra ni ka o bɔ i k'a dɔn ka fɔ kaso kɔnɔna o fasirikɛba ko min ye nin enfer ye a ko nin kɛra maloya ko ba ye anw ka jamana kɔni ma k'a ye k'a fɔ ko jalaki min kun dan bɛ ka ninnu sɛgɛrɛ k'a sɔrɔ jalaki min n'a ci kala kɔni kan a ko ninnu bɛ fɛ ko ka fanga kɔni k'a dafiri k'a sɔrɔ ni ko yɛrɛ ta k'a lajɛ bɛnbɛn bɛɛ don min taara ni k'u sɛgɛrɛ Dramane Alu Kone ka kuma la a ko maa dɔw y'u yɛrɛ kɔni kuma sulu ni nin wale kɔni ye dɛ nin wale min n'a kɛra i k'a dɔn kiri binna kun kan ka jalaki ta ka maaw sɛgɛrɛ k'a sɔrɔ jalaki min tɛ kala kɔni kan k'a kuma suru barika bonyana kosɛbɛ fo ka maloya ta k'anw ka jamana kɔni sɛgɛrɛ jɛma ye ɲɛ kɛra bɔ anw ka jamana la ni nin ko in kɔni ye fasirikɛba ko min ka kuma suru juguyara n'a bɛɛ lajɛlen i b'o dɔn wa a ko min y'i ka dɔn sécurité d'État ye an bɛ waati min i n'a fɔ sisan ko maa dɔw kɔni kɛ mɛ k'u yɛrɛ bila fanga tigilamaaw ka bolo kan ni ka walejugu kɔni da ni ka maaw kɔni sɛgɛrɛ sécurité d'État kɔni kɔnɔna na a ko i ka dɔn a baarakɛla mun bɛ yen a Yusu k'a ko gɛlɛyara u bolo kosɛbɛ dɛ bari sabula u ye wale min da ni ka maa ninnu kɔni sɛgɛrɛ fo ka taa se i ka dɔn commune sabanan ale tribunali olu fana ye wale min kɔni kɛ i ka dɔn ka maa dɔ nafa maa dɔ kɔni ka ni ka fanganifin ta ni k'u sɛgɛrɛ a jira k'a fɔ anw de bɛ fanga la nin waati na min y'an diya an b'o kɔni kɛ o ko wale de kɔni kɛra nin waati in na ka sɔrɔ sɛbɛnfara min kun dan bɛ ka ninnu sɛgɛrɛ ko fɛn tɛ sɛbɛn kɔnɔ ko dossier est vide i ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ maa mun bɛ yen n'o ye kiiri tigilamaw ye cour d'appel kɔnɔna na ale ni k'a dɔn k'a fɔ cour suprême kɔni kɔnɔna na Yusu a ka tigɛ ma don a nana dɛ hali n'a sɔrɔ danayaba kun dan bɛ ka maa caman kɔni sɛgɛrɛ nin affaire in kɔni kɛra sababu ye ni ka maa caman kɔni fɔ o jigi kɔ u ka taabolo kɔni caman na a ko hali n'a sɔrɔ maa kun sigin bɛ ka fɛn min kɔnɔ n'o ye k'a dɔn anw ka kiiri dɔnnen bɛ ni fɛn min ye kiiri kɛcogo ɲuman bonya ni karama kɔnɔna na ni ka jaabi ɲumanw bɔ ka bin o tiɲɛ don a kɔni wale dɔw kɛra kununko maa dɔw fɛ n'o ye kiiri tigilamaw ye mun ye k'a dɔn k'a fɔ baara yɛrɛ kɔni dɔn ni ka baara kɔni kɛ ni ɲɛdɔn kɔni ye fo ka taa se k'a dɔn u ye kalikan min kɔni kɛ ni ka baara kɛ n'o bɛɛ lajɛlen kɔni ye nka a ko wale min kɔni kɛra a ko nin tɛ anw ka jamana kunna wolo fiyewu nin ma anw ka jamana ni ka a kuma suli a ko i k'a dɔn n'i ye nin ko yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye ka dɔn procureur min bɛ cour suprême kɔni da la k'a ye k'a dɔn k'a fɔ baara kan ka kɛ taabolo min fɛ ko baara kɔni jɛngɛnna a bolo a bɛ n'a fɔ baaraw kɔni ma taa ni taasira ɲuman ye a kɔni fan fɛ Dramane Alu Kone ka kuma kɔni na bari sabula ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jɛlen de don kiiri ye fɛn min fana ni nɔgɔ man ka don a la ko kan ka jɛya de a kan ka baara kɛ i n'a fɔ ladiriya y'a fɔ cogo min na i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ kalikan y'a fɔ cogo min na nka maa bi fanga la i k'a dɔn an ka tigi nafa walima an ka tigi haju kɔni kɛ an ka tigi fɛla kɔni kɛ a ko ye ko min ni o tɛ kiiri kɔni nafa a ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni na Dramane Alu Kone ka kuma la ale bi a ko maa dɔw k'olu kun hakili la k'a fɔ u yɛrɛ dama ko ni ka tajuru sara boloda ni kiiri kɔni ye anw ka jamana kɔnɔ n'o walew ye ko ala kɔni ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni na ko Masa Rahamani y'a jira u la kunun ko k'a fɔ ale bi s'a fɛ ko waati fana ma se ko i ka dɔn tiɲɛ bɛ bange ko tiɲɛ de bangera kunun ko bɛɛ lajɛlen bɔra a ko kɔni kalama nka ko i ka dɔn pays humilié o ye jumɛn ye ko lajaba taara k'an sɛgɛrɛ kɛ en un mot pays humilié dakurunya kelen nin ye maloyala ko ba ye anw ka jamana ma i ka dɔn Dramane Alu Kone dake n'i y'ale ka fatiri bila ne bɛ le guido ta le guido a k'a dɔn min ye premier ministre kɔrɔ docteur Boubou Cissé i k'a dɔn k'a ye communiqué dɔ kɛ a kunu nɛn a bilali kɛlen kɔ min ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn a kumana min ye cour d'appel de Bamako ani procureur a k'a dɔn o ye fɛn min bɔ min ye a k'a dɔn min ye Afrique de l'Ouest tan ani kɔnɔntɔn docteur Boubou Cissé an ka premier ministre kɔrɔ i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko i k'a dɔn nin don barikamalen tile 7 sunkalo la cour suprême Mali cour suprême o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn ko
ko procureur général de la cour d'appel de Mago ko arami no kera criminal boko bi marskalo tele fla mi chambre d'accusation cour d'appel mako awkado nyera la mi oye ajira ka fo ko nunu nyinte ko la ko ka fo ko ba fe ka jamana d'Afri yelma awkado ka jenyon jugata ka gouvernement secret ko ni ngomi vlene sa cour suprême awkado anga jamana kono mi o flene ka dangare ni ngopele jelela mi awkado docteur Bobo Cissé are awkado nyera la mi ayajira ka fo ni mi flene ko mga ko ngara awkado luka dabelaw no bora ikado nyera la mi awa docteur Bobo Cissé aberata ni mbela jele taraka segere o mamindo ko libania bala akoni ayanga critique la mafo ayu fo ka jira ka fo olukra sowe mi awkado blalikera mami awkado do Mohamed Yusuf Bachili Aras Bacho ani Vital Robert Job ani Yusuf Kanzai Mamadou Kone kata se Agibo Talma mi awkado nyera la ko ngono dande wala taraku segara ku mine awkado mi ni kalu nani ku yo ke awkado dibilla o mi flene sa mi awkado docteur Bobo Cissé akwa benata alni ngera alela ale ko mi dana takadda albi anga critique la mawka a do ko ni ajira ka fo nyera la ko kiri aba ayere kana awkado adlo nda mala wori ko nan nasa mi awkado docteur Bobo Cissé ale ko ni aye foli la se aka to la domba no aka avocat ye aye foli la se mamunu be n'olu ye an ka magistrat belebelew ye a ye foli lase o caman ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye awkado docteur Bobo Cissé a ye awkado mamunu Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔkan min ye a ye foli lase bɛɛ lajɛlen ma ani cɛ minnu bɛ yen n'o ye kunnafonidilaw ye ka taa fara jamanaden gansan kan olu ye wulikajɔ min kɛ ka dɛmɛ min da k'olu sɛgɛrɛ docteur Bobo Cissé k'a bɛ olu bɛɛ lajɛlen fo. Baara ka ɲi. Ko bɛɛ ce. Mba nse. Nka docteur Bobo Cissé a y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni awkado min ye nin bɛɛ lajɛlen démocratie taabolo ye nka min ye ale kɔni b'a jira k'a fɔ awa min ye ale ka dɛmɛ hali bi ale ŋaniya ɲuman de bɛ se transition ma koyi a ŋaniya ɲuman bɛ jamanadenw ma cogo min na wa k'a dɔn hali bi n'a ka bi nin bɛɛ lajɛlen kɛra wa k'a dɔn hali ni Mali ko wulila k'a fɔ ale jɔyɔrɔba de bɛ k'a dɔn n'ale bɛ se k'a ko kɛ a bɛ jamana ka bila la mun b'a bali awa n'ale t'a kɛ docteur Bobo Cissé i ka dɔn a ko nin sunkalo barikama in na min ye hali bi a bɛ foli ani tani a bɛ dugawu don kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye a bɛ dugawu den kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye wa i ka dɔn farafinna kɔnɔ yan ani diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la ko ale kɔni bɛ yafa deli bɛɛ fɛ bɛɛ ka yafa ale ma ale foyi ma kɛ an ka tɛmɛ ni ko ye faso ko don. A ye nin fɔ ka to a dogoyɔrɔ la o. A banna. A kɔni bɛ a dogoyɔrɔ la de hali bi. Ayiwa est-ce que a bɔra o. A kan ka bɔ bi dɛ. Ayi. A jabajɛra. A jabajɛra o. Foyi tɛ Bobo la. Foyi t'a la. Foyi t'a la. Docteur Bobo Cissé ancien premier ministre grand officier de l'ordre national. Baara ka ɲi. A banna. Yusu i ka dɔn o sɛbɛnfara kelen don indépendant ale kumana a ko cour suprême kunun ko i k'a dɔn a ye nisɔndiya ko kɛ a ko min ye arasibasi n'a jɛw ye o ko nin bilara kunun ko Sori Ibrahim Kulibali a kumana a ko nin nisɔndiya barika bonyana kosɛbɛ jalaki minnu t'an bɛ k'u sɛgɛrɛ i k'a dɔn fanga tigilamaaw fan fɛ ko ti dɔwɛrɛ ko ninnu tun bɛ fɛ ko ka fanga kɔni da fere kabini i k'a dɔn décembre kalo san 2020 waati i k'a dɔn ninnu kɔni minɛna ni ka t'u don i k'a dɔn kaso kɔnɔna Yusu u y'i k'a dɔn kalo 4 kɛ u bɛ dibi la fo kunun ko bila la fasikɛba ko hali n'a sɔrɔ wulikajɔ caman kɛra walasa ninnu bɛ se ka bila cogo min na fiɲɛbɔda caman ka se ka di u ma k'a kɔn bi ɲɛ Yusu ala kɔni ye tiɲɛ de bange kunun ko fasikɛba ka kuma la i ka dɔn ninnu kɔni bɔra fiɲɛbɔda diru u ma a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ bangera fasikɛba ko min ye ka dɔn maître Kasum Tapo ye ale min kun ye sɔrɔnadonba belebele a ko da la a kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin sɛbɛnfara kɔni datuguna pepewu a min ye ka dɔn wulikajɔ kɔni ye olu kɔni y'o caman b'a kɛ nka u bɛ foli ni tɔnin kɔni da ka ɲɛsin
i ka dɔn anw ka jamana kiri tigilamaw ma Yusu i ka dɔn fɛn min bɔra kiri kɔnɔ kunungo a ma dogo maa si la baara kɛcogo ɲɛna baara ɲɛna i ka dɔn wulikajɔ caman fana kɛra a ko kɔni da la a ko i ka dɔn Cour suprême ye nin jaabi min di nin jaabi in kɔni i ka dɔn wulikajɔ kɛra a nɔfɛ dibidibinin dibi la i ka dɔn kɛnɛ ka Yusu walasa maaw bɛ se ka lafiya cogo min na Yusu fasikɛba ko min ye i ka dɔn danaya ani wulikajɔ min tun bɛ ta k'an ka kiri tigilamaw kɔni sɛgɛrɛ k'o sɛbɛntiya kunungo ni baara kɛcogo ɲuman ye ani i ka dɔn baara ɲɛdɔn kɔni ye fasikɛba ye nin kuma in kɔni fɔ a ko ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan maa ninnu kun minɛ bɛ ni ka t'u datugu i ka dɔn ka sobonba kɔnɔna Yusu ni nka i k'a dɔn ka fɔ fiɲɛbɔda kɔni k'o tigɛ o la pepewu maa duuru bɔ ɲɔgɔn ko i k'a dɔn i yɛrɛ y'a fɔ kuma daminɛ la min bɛ tali kɛ Mamadu Kɔnɛ la trésorier EPR général la Vital Robert Diop i k'a dɔn directeur général de PMI Mali Sulemani Kanzai receveur général du district de Bamako Mohamed Youssouf Bathily alias Aras Bacho chroniqueur radio Agib Makital directeur Azefo k'a dɔn k'a fɔ directeur général adjoint Azefo parce que b'a ko ninnu kɔni bilara Yusu kunungo nɛgɛ kaɲa 15 waati i k'a dɔn k'a fɔ u kɔni bɔra kasobonda fɛ maa caman kɔni dara ni ka t'u kunbɛn Arasibaji kanubaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ anw yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn don u bɔra ni ka a kunbɛn a ye dakurunya damadama fɔ o ma dogo maa si la a ye maa dɔw yɛrɛ tɔgɔ fɔ k'o kɔni da la parce que b'a ye nin kuma in bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ a ko la reprise de ces émissions hebdomadaires dès ce mercredi. Le virulent chroniqueur Rasbach a annoncé à la presse la reprise de ces émissions hebdomadaires dès ce mercredi. On souffle un peu en musique. Dans 2 ou 3 petites minutes, nous allons revenir Mackenzie. Yusu ko bara bina damina tidugo mashila Arasbachi ka do ka bina segina ka jemga ngoni ayo kuma koni fo kunungo nga ye kuma min fo Dr Boubou Cissé ale lettre ke ka to ka do adugo yoro konna ni nga bo ka kuma ay kuma min ngoni chari ma chama ye ka do hakli bulla akoni kuma nunu ngoni fe no ila selu koni ye o akoni ajira ka fo o ko fien boda dira olu koni ma o ka bara koni na al nasoro kumine me ko datugo dale koni kunte i ka dɔ bɛrɛla nga ale kun lasɔgɔlen bɛ yɔrɔ la o yɔrɔ min n'ale kun bɛ ka a yɛrɛ makara o yɔrɔ kɔnɔna Yusu ko jaabi min bɔra kiri tigilamaw yɔrɔ k'a b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn kalo 4 kelen kɔrɔ kɔ o tɛ taa ka segin kɔni sabati o bɛɛ i k'a dɔn dibi la o bɛ bɛrɛla i k'a dɔn ni ka tila k'olu bɔ nin cogo in kɔni na o bɛ kiri tigilamaw fo ni k'u waleɲuman dɔn u ka baara kɛcogo ɲuman na Dr Boubou Cissé ale ye sɔnni sigi o kan kosɛbɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ jalaki min dan bɛ k'olu sɛgɛrɛ a kɔni bɛ a kɛra sababu ye ni ka da olu kɔni danbe tanyaw barisabula a ye jigila kari ta k'olu kɔni sɛgɛrɛ barisabula wale min dara k'olu sɛgɛrɛ maa tɛ se k'i sigi ni ɲɛ cogo si la ko nin ko in bɛ se ka ta k'olu kɔni sɛgɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛna fanga kɔni dafiri walima wale wɛrɛw la a ye laseli ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ni ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin sɔrɔladonbaw ma olu ye ka dɔ cɛsiri mun kɛ olu ye wulikajɔ min kɔni kɛ hakilina jiginna Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fanga banna walima o jasora ka Boubou de to premier ministre la o ko tiɲɛ bangela démocratie kan tiɲɛ bangera a b'a jira fana min ye farancɛ fanga tigilamaw la k'a fɔ k'ale b'u ka bila la bonya ani karama kɔnɔna na ale bɛ bi a bɛ sini ni Mali mago b'a la waati k'a na baara kɔni ye faso kɔni ye o b'a jira k'a fɔ ale b'u ka bila la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la Sori Ibrahim Koulibaly kunungo ko nisɔndiya bonyana fanga bɛɛ lajɛlen fɛ nka on souffle un peu en musique et on revient dans 2 petites minutes ko bɛ daminɛ mercredi dossier caman bɛ sen na lajɔ si hali bi an ka kiri tigilamaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n b'a kɛ ka ɲa lajɔ si an ka tɛmɛ ni kunnafoni ye min ye an ka taa Kayi dɛ zone 4 commandant de zone min n'o bɛ Kayi colonel Salimu Demba Konare lajɔ si k'a dɔn nin jɛ in ka wulikajɔ ka bon yen dɛ wolomasiri tabaa don min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ min ye nin maa kofɔlen Salimu Demba Konare kɔsa in na k'a kɔni ye wulikajɔ kɛ wolomasiri tabaw min ye k'a dɔn Kayi région ye n'o ye jɛmayanfanw ye i k'a dɔn min ye surasiw olu ni k'a dɔn dugudenw bɛ se ka bɛn cogo min na min i k'a dɔn n'u ye tiɲɛnikɛla ye o bɛ se ka fɔ cogo min na min ye k'a dɔn a kɔni ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ ni sababa bɛnna min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn ko bɛ kɛ sababu ye ka lakanani kɛ min ye k'a dɔn colonel Salimu Demba Konare min ye k'a dɔn commandant de zone na k'a dɔn Kayi
lajosi ne min ye dugutigiw ye ani kamalenkuntigiw ni musokuntigiw ani dugu denmisɛnninw a dugu bɛɛ lajɛlen dugu o dugu bɛ ani k'a dɔn u taara ka taa baro kɛ ninnu dugutigiw bɛɛ lajɛlen fɛ ka don bulon kɔnɔ a k'a dɔn ka kuma ni dugutigiw ye k'a jira u la k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen de ye maliden kelen ye k'a jira u la k'a fɔ min ye a k'a dɔn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'o kɛra juguw tɛ se an na cogo si la wa ni jɛ min filɛ nin k'a ni a k'a dɔn min ye sigida maaw ka surun kosɛbɛ o de ka ɲi a bi don o la de walasa a ka surasiw ni civiliw cɛ furancɛ min b'o bi datugu o ka ɲi o de kan ka kɛ yɔrɔ bɛɛ lajosi n'a a ye kumakan mun f'u ɲɛna min ye maliko don faso ko don dugutigi cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen san 90 ni kɔ san 100 min ye ani musokɔrɔbaw ye ani fo denmisɛnninw ni cɛ ni muso i ka dɔn awa min ye u bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ n'u tɛmɛna yɔrɔ min na u n'u bɛ baro kɛ u b'a jira k'a fɔ min ye aw k'a dɔn olu tɛ se ka kɛ cɛ cogo si la olu tɛ se ka kɛ aw k'a dɔn faso kɛlɛbaw ye cogo si la olu tɛ se ka kɛ aw k'a dɔn tiɲɛnikɛlaw olu tɛ se ka tiɲɛnikɛlaw taara kɛ cogo si la ni dugudenw de ma fara u kan. Il faut une collaboration entre les forces de l'ordre et la population. A banna. N'o ma kɛ a bɛ kɛ gɛlɛya ye. Lajosi hali aw k'a dɔn awa denmisɛn minnu bɛ yen n'olu faw taara kɛlɛkɛyɔrɔ la waati dɔ la a ye wuli ka jɔ kɛ min o ko ɲɛmaaya tun b'a bolo ani k'a dɔn honorable Yakuba Traoré o furumuso a k'a dɔn n'o ye Umu Jalo ye i k'a dɔn olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ o wuli ka jɔ kɔnɔna na a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'u ye a k'a dɔn dɛmɛ caman ta ni ka ɲɛsin wolobasiri tabadenw ma minnu a k'a dɔn masaw bɛ kɛlɛyɔrɔ la Umu Jalo ale yɛrɛ kɔni y'a ka foli ani tani o lase a k'a dɔn colonel Salim Demba Konare ma k'a fɔ a bɛ baara min na jamana in ye alhamdulillah maa bɛ se k'a fɔ taarɛ o ka ɲi lajosi min ye a k'a dɔn barawuli min ye a k'a dɔn barawuli ka den a k'a dɔn min ye min kun sigandira ni ka kɛ député lajosi n'a nana kɛ sababu ye i k'a dɔn o député a k'a dɔn waati min na coup d'état kɛra député kɔni a k'a dɔn wulila ka bɔ yen nka bɛnata i ka dɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye Ali Mustafa Sanɔgɔ ye ale yɛrɛ ye Kɔnɔbuguka ye i ka dɔn o bɛ barawuli fɛ Ali Mustafa Sanɔgɔ i ka dɔn waati min na i ka dɔn min ye nin ko bɛɛ lajɛlen hali n'o y'a sɔrɔ min ye a bɛ k'a dɔn député a kɛra cogo dɔ la nka bɛnata maa minnu ye dɛmɛ nasa ma ani a bɛ k'a dɔn awa min ye Kɔnɔbuguda lamini o dugu bɛɛ lajɛlen a ma ɲinukɔ a wulila ni ka se u bɛɛ lajɛlen ma ka foli ani tani k'o lase u bɛɛ lajɛlen ma i k'a dɔn awa dugutigiw ni alimamiw i k'a dɔn awa min ye ka a waleɲuman dɔn k'a lase u ma u ye dɛmɛ min ta k'a sɛgɛrɛ min ye aw k'a dɔn barawuli k'a dɔn Kɔnɔbugu ale bɛ barawuli fɛ min ye aw k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen barawuli cercle ye barawulila lamini min ye aw k'a dɔn a taara Banindo bubu wɛrɛ i k'a dɔn awa min ye Kɔnduguni ani fo ka taa se Nugula Wandu ani a k'a dɔn Badinatu min ye a k'a dɔn dugu 45 Kɔnɔbugu a k'a dɔn commune na min a k'a dɔn Buajɛ Kaba ani Basila ani a k'a dɔn Male fo ka taa se Dotɛbugu ma min ye a k'a dɔn Kankɔrɔ n'o bɛ a k'a dɔn Kalale Jila min ye a k'a dɔn Beretela Zantina commune min bɛ yen n'o ye Gedo ye ani k'a dɔn Bejula Kurale Kilani min ye Bagani Bagini yen nɔ bɛɛ lajɛlen ani k'a dɔn Bagi fo ka taa se a k'a dɔn Sokala min ye a k'a dɔn Bagiba ani commune Sanando Jɔnforokɔ Wɔlɔni Tisale Bela Npebugu ka taa se Jole ani commune Tamani min ye a k'a dɔn dugu fɛ commune min bɛ yen i k'a dɔn a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ a sinɔ ye walasa ka Sanɔgɔ don Sanɔgɔlaka don n balima don dɛ c'est ton parent voilà a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ ani a k'a dɔn Teserela n'o o bɛ commune de Gazola o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen a y'o bɛɛ lajɛlen k'a sinɔ ye ka taa jira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ a k'a dɔn k'o kɛra cogo dɔ la nka ne ti ɲinɛ aw kɔ n bɛ segin ka na aw fo k'aw waleɲuman dɔn ka waati tɛmɛlen la a banna n bɛna o waleɲuman dɔn aw de jɔra n jigi kɔrɔ wa ne fana ti ɲinɛ aw kɔ
an bɛ taa ko wɛrɛw bɛ yen. Awɔ an kɔni sanugulakaw an bɛ taa. Ma Alimusa Sanogo a ka nin dama ye k'a ni sababa bɛnna. Baara ka ɲi. Ala k'a mun na diya. N para don. Mara don sanga ne para don. Mun baara ko kuma kɛra. Ne para don dɛ. Amana. Yusu i ka dɔn indicateur Jiro Nouveau ale kumana an bi kalo barikama min na n'o bɛ sunkalo kofɔ Yusu i ka dɔn ka dɛmɛ di maa ma walima ka balo di maa ma a nafa ka bon kosɛbɛ an ka premier ministre Muktar Wan a y'o wale ɲuman kɛ i ka dɔn a ma dogo maa si la parce que b'a ko jumadon kalo tile 16 avril kalo san 2021 min ye ka dɔn balo camanba den a y'o fara ɲɔgɔn kan i ka dɔn kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa mun bɔ u sigiyɔrɔ la n'u tilalen bɛ Bamakɔ ya yɔrɔ 7 bɔ ɲɔgɔn ko ni ka taa dɛmɛ kɔni da k'u sɛgɛrɛ du 87 bɔ ɲɔgɔn ko maa 300 ani maa 62 bɔ ɲɔgɔn ko min ye maakɔrɔba maa 143 min ye ka dɔn ka fɔ denmisɛnnin maakɔrɔba mun fana bɛ yen n'olu tɛ kɔrɔbalenbaw ye n'olu ye trois postes ye maa 62 bɔ ɲɔgɔn ko min ye an balakaw ye maa 81 bɔ ɲɔgɔn ko denmisɛnnin ka maa 219 cɛlakaw ye ka dɔn n'u bɛ i ka dɔn kamalenninw ko fɔ maa 110 ye mbogotigininw ye maa 109 bɔ ɲɔgɔn ko ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra i ka dɔn a Koro mara kɔnɔna na Bangas Duwanza Boni Bajangara ko dɛmɛ kɔni dara ni nga i ka dɔn u sɛgɛrɛ k'u to u sigiyɔrɔ kɔni na parce que b'a ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra min bɛ tali kɛ centre mabile la n'o bɛ Sogonikɔ kɔni ko fɔ min ye i ka dɔn premier ministre Muktar Wan ale ni ministre min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Dr Fanta Sibi a n'o de taara nin taama in kɔni na ni ka taa nin donbolo in kɔni di ni ka a fili i ka dɔn ka fɔ bi ni ka kun bɛ sini dɔ wɛrɛ tɛ fasoden bɛɛ lajɛlen k'i dɛmɛ kɔni ka kan nka ninnu bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a dugun tɛ maa si la ministre min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ i ka dɔn ka fɔ kɛnɛya ko mɔ ale kɔni ye kuma ta a nisɔndiyalenba a ko yɛrɛdama kɛlɛ kɔni kɛra sababu ye ka maa mun bɔ Mopti région kɔni kɔnɔna na ni Segu mara kɔnɔna na olu camanba bɛ Bamakɔ ya ale ni ka dɔn Kulukɔrɔ mara kɔnɔna na a ko o de kɔni kɛra sababu ani ji ye walankatali min kɛ ni ka don maaw ka Bamakɔ sigidaw kɔnɔna na olu maaw fana ni gɛlɛya b'olu da la u ye dɛmɛ fana ta ni olu kɔni sɛgɛrɛ fasirikɛ b'a ko n'a fɔ n bɛ dɔw fɛ ka fɔ fulaw ni dɔgɔnɔw bɛ ɲɔgɔn na i ka dɔn kɔrɔn seleke naani fɛ nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kɛlɛ kɛra sababu ye k'olu mun bɔ o sigiyɔrɔ la olu de bɛ ka sigiɲɔgɔnya diya u ni ɲɔgɔn cɛ centre ninnu kɔnɔna na Yusu a ko n'i ye nin ko in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ anw ka jamana i ka dɔn o ye bɛndugu ye nka min ye wulikajɔ kɔni bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ jamana faamaw bolo walasa bɛn ni kelenya ka se ka sabati fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ a ko a kɛra sababu ye min ye i ka dɔn Dr Fanta Sibi ye a ka maa mun bɛ yen n'olu bɛ centre ninnu kɔnɔna na ni u bɛɛ lasagolen bɛ nin waati in na a k'u hakili lajigin k'a fɔ banajugu min bɛ n'a wele ko coronavirus k'o b'an to la an ka hakili to an yɛrɛ la an ka to ka nun datugulanw don an nun na min ye k'an tigɛ ko safinɛ la taabolo mun fɔra an ka jamana faamaw fɛ an ka taama olu nɔfɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la premier ministre Muktar Wan ale kɔni ka kuma la a ko nin ye dɛmɛ de ye i ka dɔn jamana yɔrɔ ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa mun bɔ u sigiyɔrɔ kɔni na ale ka ye nin kɛnɛ in ka bi dɔ wɛrɛ tɛ k'a jira k'a fɔ ale hakili bɛ fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la min bɛ gɛlɛya kɔnɔ o min tɛ gɛlɛya kɔnɔ o faso hakili bɛ i ka dɔn a den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ jan fɛ ni yɔrɔ surun fɛ nka min ye ka dɔn lakanabaliya ye anw ka jamana kɔnɔ n'o kɛn bɛ sababu ye ka dɔw b'u sigiyɔrɔ la ka na nin waati in na k'u kɔni bɛ u cɛsiriw kɔni bɛɛ lajɛlen la fɛɛrɛnin dabali bɛ ka sigi gouvernement fɛ a ko kɔni da la walasa maa mun bɛ yen u ka se ka sigi ka t'u nɔ la ani bɛn ka sabati kɛlɛ ka dabila pepewu an ka sigiɲɔgɔnya duman kɛ ni ka adamadenya taabolo ɲuman kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ basigi ka na anw ka jamana kɔni kɔnɔna na o fɛɛrɛw n'olu sabatira a ɲɛmɔ a k'u na fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan ko kura kun maa mun bɛ yen ni kɛlɛ kɛra sababu ye ka b'u sigiyɔrɔ la ka na ka tila k'a laɲini kɛ olu ka taa u ka dɔn u bɔ yɔrɔw kɔnɔna na bonya ani karama kɔni kɔnɔna na an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko baara dɔw kɔni daminɛ Mopti mara kɔni kɔnɔna na an bɛ ala deli ala ka o ni sababa kɔni bɛɛ n'o kɔni kɛra o bɛ kɛ sababu ye ni ka fasodenw kɔni i k'a dɔn ka fɔ bɛn sabati u ni ɲɔgɔn cɛ ni ka ɲɔgɔn kan fɔ kɔni sabati an ni ɲɔgɔn cɛ a ko baara caman bɛna boloda donna nataw la maaw bɛ se ka lafiya cogo min na premier ministre Muktar Wan ale ye sɔnni sigi nin ka Jamutɛnɛ Abdramane Jamutɛnɛ ale tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na i k'a dɔn renouveau tɔgɔ la indicateur renouveau tɔgɔ la Lajo n'i y'o bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o ye reporter ne doit kɛ ladiri ye Kasimu Darawere i ka dɔn Kasimu arajo tile do min ye a ka dɔn a tɛgɛ nɔ n'ale y'a sɛbɛn dɔrɔn i bɛ sɔn
ala ye kalimu kɔni gundo d'a ma. Awɔ i dɔ kɛ ko ale ma. n t'a kɛ don dɛ. Awɔ Lajɔsi. Ne. min ye a k'a dɔn dialogue social. Bisimila. min ye adamadenya kasi gafɔ kɛ. min ye a k'a dɔn ka kuma ni ɲɔgɔn ye. Baraka ye. Président Bandaw. ale ye a k'a dɔn min ye Bamakɔ tutigɛbaw. a n'an ka diinɛ maa ɲɛmaw a y'olu bisimila. Baraka ye. k'a dɔn nin kɛra ntɛnɛn don. min ye a k'a dɔn ntɛnɛn don. Afirikalo tile 12. min ye a kɛra a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la wulatile la. midi tɛmɛnen kɔ. o tɛ wulatile wa. min ye a k'a dɔn Bamakɔ tutigɛbaw. ani Daramani Ɲare. patriarche a k'a dɔn n'o bɛ Bamakɔ. n'o ye i k'a dɔn maakɔrɔ tutigɛbaw don. le patriarche de Bamakɔ. Bamakɔ tutigɛbaw don. awɔ ani diinɛ maa ɲɛmaw. min ye a k'a dɔn ani chrétien diinɛ maa ɲɛma. Usman Sherif Madana Aidara. k'a dɔn awɔ ani cardinal Jean Berdo. ani partenaire nu Infa Aga Iyatara. Awɔ Musa Fɔnba tulo b'i la dɛ. ko Usman Sherif Madana Aidara. diinɛ dɔ ma nana diinɛ la kɔlɔsi ba au conseil islamique silamɛ diinɛ tɔ maa ɲɛmaa ba. nka fo Musa b'i da rɔ. a kɛmɛ ka nin durusi koyi. Lajɔsi. an b'a fɔ nin waati in na. a bɛ Musa Fɔnba fo. min ye a k'a dɔn maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan. min ye Usa Leclerc le sage. Mahmoud Diko. ani coordinateur des chefs de quartier. min ye Ba Musa Touré. Sori Ibrahima Keli. ani a k'a dɔn Mbuye Aidara chef de Nioro. o ka maa dɔ. n'o tɛmɛna ka bɔ yen. groupement de leaders religieux. o maa dɔ tun bɛ kɛnɛ kan. min ye a k'a dɔn maa min a k'a dɔn premier ministre. n'o ye Mokhtar Wan. min ye a k'a dɔn ani gouvernement maa dɔw. ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. min ye a k'a dɔn au conseil islamique Usman Sherif Madana Aidara. archevêque de Bamako cardinal Jean Zerbo. ani a k'a dɔn maa min bɛ yen n'o ka Ag Infa Iyatara ye. ninnu kɔni ye a k'a dɔn transition. maa ɲɛma u y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. a ye ni hakilina min kɛ a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la. olu b'a fɔ a ɲɛna ko hakilina ɲana kosɛbɛ. min ye a k'a dɔn diinɛ ɲɛmaw. min ye ani a k'a dɔn an ka Bamakɔ tutigɛbaw. ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya yira. min ye a k'a dɔn nin kun ti dɔwɛrɛ ye. min ye a k'a dɔn Bandaw. ko sanga ani waati. min ye an ka jamana ye a k'a dɔn diinɛ Bamakɔ tutigɛbaw. ani a diinɛ ɲɛmaw. k'olu jɔda ka bɔ a la dɛ. u jɔda ka bɔ a la cogo min na. adamadenya o bɛ se ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. a ganna o cogo o cogo. min ye an ka danbe ani an ka tutigɛbaw. fo ka taa se diinɛ maa ɲɛmaw ma. ni an ye sigi gafɔ kɛ. min ye a k'a dɔn bɛɛ ni kɛlɛya bɛna. o de kɔnɔna na sa. min ye tiɲɛ yɛrɛ la sanga ani waati. ale kɔni ye a k'a dɔn ale kɔni bɛ min ye diinɛ maaw ye. a ka bonya de b'u yɔrɔ. Bamakɔ tutigɛba a ka bonya de b'u yɔrɔ. min ye u bɛ kɛlɛ min na. ani bɛ wuli ka jɔ min na. maa o maa bɛ yen ni bɛnbaliya b'a ni ɲɔgɔn cɛ. yalima ni nin gɛlɛya bɛ yen. u bɛ wuli ka jɔ min kɛ. min ye jisuma bɛ se k'o tasuma faa cogo min na. u kɔni b'o wuli ka jɔ kɛ. o ma Bandaw. a kɔni y'a jira. walasa a k'a dɔn ka basigi na hali bi. min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la. ko a k'a dɔn ninnu a tɛ se ka kɛ cogo si la. fo ninnu ka u ɲin don a la. ale ma se ka u ka adamadenya la cogo si la. u ka fasoden ɲumanya la. ale ma se ka o la cogo si la. o tuma nin kalo barikama min filɛ nin. hali bi a b'a ɲini u fɛ. u ka dugawu kɛ an ka jamana ye. a b'a ɲini u fɛ. min ye Mali ka taa ɲɛ u ka dugawu ko la. ka baara ko la ani basigi bɛna cogo min na. o de kɔnɔna na sa. min ye a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ninnu kɔni. n'o ye diinɛmaw ye ani Bamakɔ tutigɛbaw ye. u ye Bandaw fo. a ye hakilina min fɔ. tiɲɛ yɛrɛ la a diyara olu ye. wa olu ka dɛmɛ bi lase a ma. Baraka ye. a takbir. Allahu akbar. o tuma Ade ani Kate. ni olu ka fasiri an y'a bɔ Kasimu. ale ka journal kɔnɔ. i dɔ kɛ ko ale ma. reporter. Yusu Mali Tribune ale kumana. courant i ka dɔn EDM n'u bɛ courant kɔni ko fɔ. ale ni sunkalo ale ni courantigi banbali. k'an ka cogo dɔn an kana fili fiyewu an ka kɛlɛ kɔnɔna. fasikɛba Alexis Kalanbiri a kumana. Alexis ka dɔn a kuma bɛ fɛn min kan. n dɔgɔ e kɔni ka sabali sa. ne ko n ko Alexis a bɛ kɛ cogo di. ko ne yɛrɛ Lajɔsi ma sɔn fɛn dɔ ma. n dɔgɔ e ma sɔn fɛn dɔ ma.
ayiwa an bɛ tila k'o ko kɔni ɲɛnabɔ. Alexis ale ye ne kɔrɔkɛ den de. Voilà. Ka su fo ka kalanbiri. A b'a kalama. A tulo b'a la. O ka to n'a ye dɔrɔn. Voilà. Mon tonton. Den yɛrɛ de. Voilà. Ale ni Mohamed Tony. Voilà. N'a baara kɛ énergie la. A ka bureau filɛ ACI la. Voilà. Ale ye den. Den do ka su. Cɛri la ninnu bɛɛ bɛ n bonya. Voilà. U bɛ n bonya. Mohamed Tony kɔni. A ye cɛkɔrɔba ka sukaro bila ka na mais ma Alexis kalanbiri de ta ye. Ma e buran dɔ ye. Ayi dɛ. Fa kɛ. An t'a kɛ mɔni na. Non. An bɛ se ka kɔrɔkɛ. An ma ɲɛsin an buranw de ma faw ça c'est après. Ani Bakari Karanbiri o bɛ kita. A ko filɛ dɛ. Yusu i ka dɔn an bɛ waati min na nin bɛ i ka dɔn funteni waati kɔni ko fɔ. Min ye i ka dɔn kurantigɛ banbali o ɲɔɲɔlen bɛ anw ka jamana kɔni kɔnɔna na. Bɛɛ lajɛlen b'a a kalama. A ko min ye i ka dɔn an bɛ sunkalo fana kɔnɔna na. Nka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kuran kɔni cari. N'olu ye i ka dɔn kuran baarakɛlaw kɔni ye. O wale min bɛ ka taa ni ka fasodenw kɔni sɛgɛrɛ. Olu yɛrɛ fɛla tɛ nin ye. Barisabula ko bɛ cogo min na bi in na jamana in k'a mago bɛ min na. O i ka dɔn n'a fɔ diɲɛ bɛ ka yɛlɛma cogo min na modernisation i ka dɔn an yɛrɛ ka yɛlɛma ni diɲɛ ye ni ka minɛ ɲumanw kɔni sabati min bɛ kɛ sababu ye kurantigɛ banbali ani minɛnw walasa ka se k'o dabila anw ka jamana kɔni kɔnɔna na fɛɛrɛw ni dabali kɔni bɛ ka sigi sen kan jamana y'a kɛ o jamana ma kɛ o hali direction min bɛ yen bi ale y'a seko kɛ a ma se ka seko kɛ o fɛɛrɛw kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na bi na gɛlɛya kɔni bɛ sen na nka min ye ka dɔn énergie maa ɲɛmaw ye u bɛ k'u yɛrɛ jeni yɔrɔ kɔni fin walasa maaw bɛ se ka lafiya cogo min na nka ko yɛrɛ kɔni dan bɛ k'u bolo kɔni da min ye ka dɔn direction kɔni ye olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ka kuran tigɛ maaw la a tɛ foyi tiɲɛ olu ye olu yɛrɛ kɔni seko ma kɔni yɛrɛ de tɛ barisabula n'i ye minɛnw jateminɛ i b'a ye k'a fɔ minɛn caman bɛ olu kɔni kɔrɔlen don o kɔrɔla f'u ka changer de fanga ka bon u ma kuran kɔni carili fanga ka bon u ma o de bɛ ka na ni kurantigɛ banbali ye i ka dɔn anw ka jamana kɔni kɔnɔna na ministre Seydou Lamine Traoré a tun bɛ ka nin kuma fɔ o don a ko n'i ye se ka ale kuran tɛ tigɛ Mali la fiyewu nka minɛn min bɛ yen n yɛrɛ la ko minɛn don minɛn minnu n'u kɔrɔlen don wa hali bi jamana dɔw bɛ yen olu k'a fɔ k'i bɛ taji de kɛ barikɔnba in na ko ka kuran di wa ko diɲɛ yɛrɛ tɛmɛn'o kan ko san 30 laban in ko gɛlɛya de kɛra wa an kan ka hakilina ɲini ka pano ninnu sigi énergie renouvelable ninnu sigi ka kuran ɲini nka ko n'o ma kɛ k'a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan énergie maaw yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ baara la kɔni na ko in fana bɛ k'u tɔɔrɔ ka se hakɛ la barisabula seko ma tɛ n'o tɛ n'u seko ma ko don kuran tɛ tigɛ maa si ka so kɔnɔ anw ka jamana kɔni kɔnɔna na maa caman bɛ sɔnni sigi fɛn jumɛn kan a ko san tɛmɛnlenw ta kun kan ka kɛ misali ye u ma a ko olu yɛrɛ kɔnna ka baara caman boloda walasa kurantigɛ banbali bɛ se ka dabila cogo min na anw ka jamana kɔnɔna na nka kɔrɔ kɔni tɛ tɔtɔ kɔlɔkɔlɔlaw minɛnw ni kɔrɔlen bɛ ka se hakɛ kɔni na tiɲɛ don olu kɔnna ka fɛn caman kɛ i n'a fɔ central mobile dɔ o y'u sigi sen kan min sigira i ka dɔn Badalabugu i ka dɔn 20 mégawatts a sigira ni k'a bila baara kɔni na kalo tile 9 marisi kalo san 2021 Yusu walasa min ye ba kinibolo yanfa ye olu bɛ se ka lafiya cogo min kurantigɛ banbali ka se ka dabila o ma dan o dɔrɔn ma dɛ min ye ka dɔn k'a fɔ central filanan n'o bɛ central mobile ko filanan fo ko fɔ u y'o sigi sen kan i ka dɔn Sotiba yanfa kɔni fɛ i ka dɔn 20 mégawatts Yusu walasa kuran ka se ka cari commune 1 ni Kulukɔrɔ kɔnɔna na Yusu nka olu kɔni kɛra o kɛra sababu ye ka n'o caman ba bɔ kow kɔni na nka minɛnw kɔrɔlen don ka se hakɛ la tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ i ka dɔn tiɲɛ tɛ baden fɛn ye dɛ ko k'a da bɛɛ lajɛlen kɔni tulo kan ka fɔ i ka dɔn jamana in bɛ dabolo min na an bɛ don min na komi bi ni maa caman bɛ ka jalaki kɔni da k'olu kɔni sɛgɛrɛ olu seko ma ko tɛ dɛ n'o tɛ ni minɛn bɛ olu ka bila la bi na ni minɛn bɛ olu ka bila la an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ni minɛn ɲuman bɛ olu ka bila la maa caman bɛ kuran sɔrɔ lafiya kɔni kɔnɔna na dɛ barisabula i ka dɔn kuran an ni kɔrɔ waritigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kuran kɔni carili la i k'a dɔn an galasola ɲɔgɔn na walasa kuran ka se ka sabati kabini san 2000 an yɛrɛ kɔrɔ dɛ f'an k'o de dabila parce que ni problème no olu a bɛ ka tigɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ bi a bi ta ka jugu a bɛ ka tigɛ Côte d'Ivoire yɔrɔ b'a to il y a un problème k'a tigɛ o fɛ k'a d'aw ma voilà fo an yɛrɛ de k'a lajɛ oui ministre da to kuma la o fo an yɛrɛ de k'a lajɛ wa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bi kɛ Côte d'Ivoire bɛ min d'a ma o kilo waati ɲɔgɔn na an yɛrɛ de b'o baraji jɔ an fɛ yan b'a bɔ ka taa di maa wɛrɛ ma i yɛrɛ nafalen don
ala ka nguna ya kabini octobre 2012 wagati i ka dɔn ani Korowari tɔgɔ bi ɲɔgɔn bolo kuran ka se ka cari cogo min na nka Korowari an bɛ don min komi bi a ko kurantigɛ fana o ɲɔɲalen bɛ bibi na dɛ i ka dɔn ka fɔ ɲinanta ɲini kɔni kɛn bɛ gɛlɛyaba ye bi ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka wo ni woyinbaden kɔni ko fɔ fasodenw ka faamuyali kɔni kɛ olu seko ye min ye u b'o n'u damajira bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ kɔnɔ tɛ k'a kɔni bɛɛ lajɛlen ye directrice nationale de l'énergie madame Aminata Fofana ale n'i ka dɔn DG de l'EDEM SA Umar Jara ani ka dɔn u baarakɛ ɲɔgɔn dɔw o n'u baarakɛ ɲɔgɔn dɔw olu sogo don ni ka taa Korowari i ka dɔn ka taa Africalu daminɛ waati ni ka taa kuma falen sabati o ni i ka dɔn ka fɔ yen maaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ minnu dabali bɛ se ka sigi sen kan joona joona walasa kurantigɛ bɛ se ka kunbɛn cogo min na nka kɔrɔ de tɛ tɔto kɔlɔkɔlɔ la a bɛ komi sisan misali la cɛkɔrɔba balontan ka da ye awɔ i mana mugu ni Mukhtar Kone an ka petini fisɔn an ka petini n'i y'o ni moro bila sisan balontan na awɔ voilà Van il est vieux mugu est jeune donc fugu min bɛ mugu la o tɛ se ka kɛ moro la cogo si la voilà mais n'i ye n'a bila balontan na n b'a dribble fo k'a lafɔnɔ exemple terre à terre awɔ a bɛ komi ni ye ne ni Umar Koita Umar Jan b'o dribble fo k'o fa suyi waati kun tɛmɛna i fana kun ye fɛn balontanaba ye dɛ fasirikɛba kɔni y'a jira k'a fɔ ko Korowarikaw fɛ yen olu yɛrɛ ye laseli kɛ u t'a kɔni dala k'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ kurantigɛ banbali o jɔnjalen fana bɛ olu fana u ka jamana kɔnɔna na nka an bɛ kuran doni gana ni kuran mun b'a di an ma a tɛ k'olu labɔ o kɔni ye gɛlɛya faralen ye gɛlɛya kɔni kan min bɛ senna ni waati in na olu segoma tɛ fasodenw ka faamuya cogo ɲuman na ni kuran yɛrɛ tigɛla olu yɛrɛ b'u bolo da u kun bari sabula o t'a dɔw b'a bila minɛn kelen min kɔni kɔnɔna na ko nka dɔɔni kɔni o tɛ tɔtɔ foyi la n'a fɛɛrɛw sigi sen kan ni ka donna nataw la maaw bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ cogo min na ni ka lafiya sɔrɔ kurantigɛ banbali ka se k'o dabila anw ka jamana kɔni kɔnɔna na DG n'a ka cɛdenw n'o bɛ ka dɔn Jara kɔni ko fɔ Umar Jara n'a ka cɛdenw k'u kɔni bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan u bɛ k'u fanga kɛ kelen ye hali bi walasa fasodenw bɛ se ka lafiya cogo min na ni ka se k'u nimisi wasa i ka dɔn kuranko kɔni na don o don sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la baaraw kɔni bɛ sen na i ka dɔn maaw bɛ se ka lafiya cogo min na nka k'an kana fili cogo si la kɛlɛ cogo la a banna Lajos an bɛ taa sugu la Alexis Kalamiri awɔ an bɛ taa an bɛ tɛmɛ Ablaye Mayiga groupe commerce dankɔrɔba minɛnkɔrɔw ni k'a suuru ka na aw k'a dɔn labɛn kɛtɔ don labɛn yɛrɛ kɛlen don min ye aw k'a dɔn an bɛ taa pharmacie na Mariam Jalo Madame Mayiga an b'a fo k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati ase kɔnɔ Lajos Café Niger ka sun tigɛ n'a ye damu dan don lafiya dan don a b'i galabu kɛnɛya tile bɛɛ an ka taa Café Niger sa yɔrɔ la Yusu i ka dɔn an bɛ a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo a ɲɛmaaba an bɛ foli ta k'a ɲɛsin Kalilu Yara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn min a ka dɔn Lajos an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o tɛ dɔwɛrɛ ye a kɛra cogo di n bɛ min f'i ye tiɲɛ yɛrɛ la l'alerte an b'ale ta Lajos nin ye a ka video bɔli l'alerte a ka dɔn min ye ND y'ale ka fasiri ye min ye a ka dɔn maa min bɛ yen n'o ye kati commandant de cercle ye a ka dɔn yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Ndegedo Ɲare commune de Jalakɔrɔ Ji ani ka dɔn Sirakɔrɔ Ɲare commune urbaine de Kati min ye préfet par intérim Kati a ka dɔn Aruna Jara ale ye a ka dɔn a ta fɔ dɛ a ye ɲɛfɔli kɛ i ka dɔn kuma minnu a ka dɔn ŋunuŋunu kuma minnu bɛ sen na i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'ale ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ i ka dɔn ale y'a lajɛ de ka tasuma de fa n'o tɛ a ka dɔn nin ko ninnu daminɛna k'a sɔrɔ i ka dɔn ale ma kɛ préfet ye i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko awa État ye continuité ye cogo min na dugu ye continuité de ye n'a ma ɲa Lajos i kɔni bilara ko ɲɛma i k'a kɛ ladiriya la i k'a kɛ ni Ala cɛ wa i k'a dɔn ale bɛ ka baara kɛ ani Ala cɛ
min nin yɔrɔ kofɔlen ye n'o ye aw k'a dɔn nin yɔrɔ ninnu ni gɛlɛya b'u kan n'a kɛ mɛ i k'a dɔn awa gɛlɛyaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ k'a fɔ awa min ye maa dɔw kɔni olu kɔni ka mɛn ka kuma dɔw ta kuma min ye aw k'a dɔn ni tiɲɛ kuma t'a la cogo si la o de kɔnɔna na sa nin yɔrɔ min filɛ ni aw k'a dɔn min ye an ka laadala dugukolo di n'o ye aw k'a dɔn droit coutume ye min ye ndegedo i k'a dɔn ale kɔni ale tun bɛ sira kɔrɔ ɲaare fɛ nka kɔsa in na sa min ye u nana ka na découpage min kɛ min ye décentralisation ta sira la o kɛra sababu ye k'a dɔn awa min ye ko nana ka na don ɲɔgɔn na ko don ɲɔgɔn na min ye aw k'a dɔn commune rurale Jarakɔrɔji min ye aw k'a dɔn découpage administratif o kɛlen min ye aw k'a dɔn fɛn minnu bɛ yen n'o ye furu ni aw k'a dɔn fɛn caman ye i k'a dɔn awa min ye olu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn awa min ye n'o tun bɛ ndegedo olu tun bɛ kɛ aw k'a dɔn bɛɛ lajɛlen tun bɛ taa kɛ sirakɔrɔ ɲaarɛ ninnu bɛ se ka kɛlɛ cogo di bisimila ndegedo ɲaarɛ sirakɔrɔ ɲaarɛ nin bɛɛ tɛ tɔgɔ kelenw ye lajɔsi min ye aw k'a dɔn préfet min bɛ yen ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye aw k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra k'a sɔrɔ i k'a dɔn ale kɔni kun tɛ nin yɔrɔ in na nka ma ɲa i k'a dɔn awa min ye jamana ye continuité a k'a dɔn ale nalen ale kɔni b'a lajɛ aw k'a dɔn tasuma bɛ se ka faga cogo min na waati dɔ kɛra min ye aw k'a dɔn sous préfet min ye aw k'a dɔn constitution rurale 0,25 min ye commune urbaine de Kati i k'a dɔn awa min a jarala k'a fɔ hectare 1 fo ka taa se hectare 2 min ye maa tɛ tɛmɛ o kan o ti di maa ma awa k'a dɔn min ye tiɲɛ la ka tila lamini na lajɔsi o min kɛra sa i ka dɔn fɛn fɛn fɔra sariya kɔnɔna na fɛn fɛn fɔra awa k'a dɔn ni sariya yɛrɛ b'a ɲini min ye aw k'a dɔn maire ni Aruna Jara ko a y'o bɛɛ lajɛlen bato o de kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn morcellement dɔ nana kɛ o morcellement aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la sirakɔrɔ ɲaare aw k'a dɔn olu na ka na ɲɛ daga min ye aw k'a dɔn ka ko lajɛ min ye sous-préfet o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye aw k'a dɔn ko a ma tɛmɛ ka ɲa o kuma aw k'a dɔn ale y'a jira k'a fɔ awa n'a ma di ka ɲa o k'a dɔn a bɛ se ka ɲa cogo min na an ka t'o sira fɛ nka min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn faamuyali de ma kɛ ni faamuyali kɛra ko la a kɛlɛ man jan koyi ni faamuyali kɛra ko la min ye aw k'a dɔn n'a y'a sigi k'a fɔ o ka fisa aw k'a dɔn maa dɔ ka wuli ka taa kɛ kuma ye kuma minnu aw k'a dɔn n'o ni tiɲɛ tɛ kelen ye min ye aw k'a dɔn jarakɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔw yɛrɛ ko aw k'a dɔn u donna kuma caman na an na n datu o la min ye i k'a dɔn k'ale ka sigi u ka dugu la i k'a dɔn awa min ye ko Mali bɛɛ lajɛlen ka dugu ye ko ale ka sigi Segu ko nka min ye aw k'a dɔn jara fa jara de bɛ bɔ a kɔnɔ min ye aw k'a dɔn suraka jara tɛ Mali la a kɔrɔbɔrɔ jara bɛ ban aw k'a dɔn bɛɛ n'i sigiyɔrɔ min ye aw k'a dɔn ale kɔni ɲɛmaa bi ale bɛ taa aw k'a dɔn maa wɛrɛ bɛna nka i k'a dɔn a ka kɛ bɛn ni keleya kɔnɔ an ka Mali bila sanfɛ min ye texte fɛn fɛn bɛ yen i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la o bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ awa min ye droit coutume ye ko o tɛ se aw k'a dɔn ka dugukolo ka jagomanfila cogo si la dugukolo bɛɛ lajɛlen de ye jamana ta ye lajɔsi min ye aw k'a dɔn yɔrɔ min filɛ nin min ye aw k'a dɔn waati dɔ kɛra min ye Jalakɔrɔji ye aw k'a dɔn maa ɲɛmaw olu kɔni ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn sɛbɛn minnu ye k'olu y'o bɛɛ lajɛlen bɔ a ma nka min ye aw k'a dɔn préfet n'o ye aw k'a dɔn Aruna ye Aruna Jara aw k'a dɔn min ye préfet par intérim ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin ko in bɛɛ lajɛlen an ka to a tiɲɛ dabila an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ baara kɛ kuma kunda ninnu ni fɛnw an ka baara kɛ sariya kɔnɔ an ka baara kɛ a kan ka kɛ cogo min ko a nana kɛ cogo dɔ la fo aw k'a dɔn min ye agent dɔw bilara ka na ale yɛrɛ ye aw k'a dɔn kumana n'u ye k'a fɔ an ka nin ɲini badenya sira la o ka fisa n'a kɛlɛlaban ye min ye aw k'a dɔn a kɔni k'a fɔ a mankanama o tɛ maa si arrange nin kɔni an ye a salo dakuruya kelen na min ye ND ale ka fasiri don aw k'a dɔn an y'a bɔ l'alerte kɔnɔ
ne yɛrɛ katika yɔrɔ n'a fɔra ko an ka maaw bɛ ɲɔgɔn na o tɛ ma ɲi e yɛrɛ ma o ma ɲi ne ma dɛ i ka dɔn nin tɛ kibaruya duman ye min ye Tchad jamana ɲɛmaa ye Ala y'a ka kalifa minɛ a la koyi Idriss Déby Itno a ka bananda kɔni kɛra a sata ye banana de kɛlɛkɛyɔrɔ la an ye kibaruya kɔni kalama sɔrɔ nin waati in na a kɔni tanyana jɔnni o cɛ ma kibaruya dira ka bɔ ɲɛmaayaso yɔrɔ kibaruya bɔra ɲɛmaayaso yɔrɔ nin kɔni ye ka dɔ gɛlɛyaba ye Sahel kungo ma dɛ nin ye gɛlɛyaba ye Sahel kungo ma président a kun taara kɛlɛkɛyɔrɔ de la kɛlɛko a banalida de kɔni kɛra sababu ye ni ka a ka kalifa minɛ a la Ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ sɔrɔ mais n bɛ min f'i ɲɛna Lajos an bɛ fu de la diɲɛ in tɛ foyi ye i bɛ jama ka kafa ka yaada kuma b'a fɔ dabaya kɛ ka kuma kobaw kɛ n ye ɲɛmaa ye o n ye kɔmaa ye o n kɛra diɲɛ président ye o Lajos don dɔ i b'i da yɔrɔnin fitinin hali n'i ye étage ba jɔ building jɔ i tɛna si a soden bɛɛ kɔnɔ i b'i da dilanni kelen kan hali t'o fa une perte énorme pour an jamakulu tɛ o yaada kun tɛ kafa kun tɛ Ala k'an sutura an b'a fɔ Ala ka hinɛ a la n'a kɛra Ala ka hinɛ a la Ala ka yaka d'a ma amin arabi tiɲɛ yɛrɛ la Ala ka hinɛ a la nin kɛra gɛlɛyaba ye jamana ma dɛ Sahel kungo yɛrɛ kɛ Sahel kungo nin kɔni kɛra gɛlɛya ma o ma ne jɔrɔlen ye wa ale jɔyɔrɔ kun ka bon Bamaju kɛlɛ la n'a kun gana a yɛrɛ kun bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la mun fana b'a se kɛlɛyɔrɔ la mun t'a se jamanaden finitigi dɛ yan finitigi don nka e tun bɛ fɛ a fana ka to biro kɔnɔ wala a bɛ se ka direct Youssou ka dɔn ka to biro kɔnɔ n bɛ ɲɛfɔli kɛ k'i to biro kɔnɔ président m'a fɔ mɔgɔ kan ka sa yɔrɔ i bɛ sa ye fura foyi t'o la Ala ka ɲa ka d'a ma Ala k'a dayɔrɔ sumaya Idriss Déby n'o bɛɛ ka dɔn Tchad jamana ɲɛmaa ko fɔ nin ko in deliyara koyi ale yɛrɛ fila de tun bɛ ka kumakan la u ko k'a passera kalafili yɛrɛ la un coup k'a o kɛ Youssou an ka taa i ka dɔn Korofina indépendant ale kumana na mun na minɛ kɛ i jɔrɔlen don wallahi a indépendant ko di Youssou min ye ka dɔn sunkalo kɔnɔna na dɛ min ye ka dɔn sibiri su ka dugu jɛ kaari la kalo tile 18 avril kalo san 2021 min ye ka dɔn ka fɔ Korofina sigida min bɛ n'a bɛ wele ko Babiabugu a bɛ ka dɔn commune 1 kɔni ko fɔ Bamakɔ district kɔnɔna na Youssou min ye ka dɔn ACD B k'u kɔni karila ɲɔgɔn na i ka dɔn ka fɔ u ye muru kɔni turuturu ale kɔni na parce que b'a ko k'u to gɛrɛn kɔni na sɔsɔli kɔni daminɛna o waati la min ye i ka dɔn ka fɔ boucher dɔ b'u tu la n'o tɔgɔ ko Umaru ale kɔni nana ni ngana i k'a dɔn ka fɔ ACD bɛ wele k'u ka ɲɔgɔn ye kɛrɛ kɔni fɛ ni ka bɔ gɛrɛma tɔw tu la o taara dɔrɔn u karila ɲɔgɔn na a ma ɲa min kɔ min ye Umaru ye n'ale ye boucher kɔni ye k'a sina ka muru bɔ a kun tɛ ni ka muru daɲa 7 kɔni kɛ i ka ACD bɛ la Allahu Akbar a y'o kɛ min ye o yara la ka bɔ ka bi a ye kɛnɛ kɔni minɛ Youssou min ye ka dɔn sigiɲɔgɔn mun bɛ yen n'o ani ka dɔn gɛrɛnaden tɔw mun bɛ yen olu kɔni bolila ni ka na dɛmɛ kɔni don ACD bɛ kɔni mɔ o y'a ta o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la teliya la dɛ ni ka hôpital du Mali kɔni sɛgɛrɛ ni ka na a ka furakɛliw kɔni boloda k'o y'a kisi dɛ o fisara a ma kosɛbɛ o kɛra sababu ye u ye furakɛli kunfɔlɔw kɔni boloda an bɛ waati min na komi sisan k'a kɔni ka kɛnɛ a nin kɔni na fasikɛba ko maa min ye nin wale in kɛ ni boucher kɔni don a k'an bɛ waati min na hali sisan k'a bɛ wa kɔni na polisilakaw bɛ ani beziw olu kɔni bɛ wuli kajɔ la fa bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka se k'a tɛgɛ bɛ se k'a da kan cogo min na ni k'a bila kiiritigilamaw kɔni ka bolo kɔni kan o bɛ yen ni y'a ka fasiriya an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Lajos a ka dɔn indépendant y'ale bila a ko awa min ye an tɛ ni laseli dɔ ye min ye seerɛ tanda min n'o ye église ye église oto min bɛ farafinna ani Europe Amérique u ka a ka dɔn maaba dɔ bɛ yen n'o ye apôtre Charles Paso n'u b'a wele ko Oto ale ni Ala sɔnna ma kɛn bɛ a ka dɔn ka lajɛba kɛ n'o ye évangélisation ye Bamakɔ yan o kuma i ka dɔn a dɔn kibaru bɛ mun kan min ye a ka dɔn ka dolo a kan ka mɛnɛmɛnɛ mon étoile doit briller Matthieu 2
min ye a bɛ ka dɔn a bɛ kɛ saba terrain na Lafiyabugu juma don avril kalo tile 30 ani dimanche mai kalo tile 2 o tuma a bɛ ka dɔn nin tile 3 in na min ye a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a na Ala ka masaya ani Ala ka sebaya a n'o jira ani ka dɔn awa min ye fɛn min bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye a bɛ ka dɔn k'a ka latigɛ ni k'a yɛlɛma ka diɲɛlatigɛ yɛlɛma o tuma a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a bɛ ka dɔn a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ yen ni banabaw la n'o ye a ka dɔn bana jugumanba ye i ma se ka bana ni ma ɲɛdɔn nka i ka dɔn i ka se ani muso minnu bɛ yen n'u bɛ den ɲini na ani a ka dɔn maa minnu bɛ yen n'u a ka dɔn jinɛ b'u la ani a ka dɔn ni yelen dugalen don ka bɔ maa minnu ɲɛ la n'o ye a ka dɔn fiɲɛdɔw ye ani ka dɔn maa minnu tɛ mɛli kɛ ani maa minnu bɛ yen a ka dɔn ni fagali sera olu sen ma nin bɛɛ lajɛlen ye lujura ye ani maa minnu bɛ yen n'u kɛn bɛ ka olu ɲɛɲini i k'a dɔn ani maa minnu bɛ yen ni suba t'an bɛ k'olu sɛgɛrɛ ani a k'a dɔn muso minnu bɛ yen n'u bɛ furu ɲini na ani k'a dɔn maa min b'a fɛ ka kɛ ɲɛmaa ye ani a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn maa min n'o bɛ Ala ɲini na ani homme d'affaires ani sɔrɔ bosonbaw ani an ka commerçants n'u bɛɛ lajɛlen k'u bɛ se ka ye a k'a dɔn nin kɛnɛ in kan o tuma a k'a dɔn tile 3 min ye Ala ka sebaya kɔnɔ min ye a k'a dɔn i bɛ se ka kɛ sanayɛlɛn sɔrɔ cogo min o tuma a k'a dɔn ni sera ye awa tile 3 in kɔnɔ o bɛ ɲɛɲini o tuma u ka kunnafonidila pasteur Mardoche ni y'ale bolo nɔ ye Musa an bɛ foli ani tan an b'o lase min ye Mamudu Yafa an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati ale filɛ nin ye a k'a dɔn Pointe Noire n'an y'o fɔ an bɛ a k'a dɔn Alassane Diallo a n'a furumuso Madame Diallo Awa Dia olu bɛ k'a dɔn Faranzi ka foli ani tani k'o lase Badu Magaji Bernard Tapie min ye sori kɛmɛ so Kɔna Messi Kɔnɛkaw ka Messi kun n'a kun ye ballon minɛ an bɛ sori fo ka waleɲuman dɔn badabada foli danti foli min na an bɛ Midi Info Ousmane fo ka félicitation an b'a fɔ ni ka waleɲuman dɔn i ka dɔn danti Midi Info la an ka Yusu fo dɛ Anamu kɔnɔna na an bɛ Madame Sila fo ni wagati in na Fifi an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka timinanja n'a ka cɛsiri la ka Anamu baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn lamɛnbaw Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan an bɛ foli ni tɔni ta ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ka foli kuja ni tonton Seydou ye Elveta la Yusu ko a ka foli f'i ye dɛ an b'a fɔ ka waleɲuman tonton Seydou an n'a fɔ an tonton mɛ an kɔrɔ amina yarabi an n'a fɔ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ko k'an bɛn waati wɛrɛ